balima bamanankan mɛnɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka foli ni walima lɔ o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna a kaw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la mali jamana minisiri min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin yɛlɛma kura doni ma cakɛdaw kɔnɔ ani forobatɔnw olu cɛ sira taamali o koɲaw ɲɛnabɔli kama ale taara bɔ Bamakɔ tutigɛbagaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri kura in a ka nin taama in laɲini a kun ye fɛn min ye ka se ka taa foli bila an ka maakɔrɔw la walasa ka se k'u ka duwawu ɲini cogoya minnu na baara kura min ni o kalifara fɛ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani a ka minisiri ɲɛmaa kura Dr Boubou Cissé la o ka kɛ sababu ɲuman ye o ta fangaw o bɛ se ka kun a la cogoya minnu na a ka baara kɛ wasa kɔnɔna na a kɛra ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 13 de ma a fɔlɔla Daravelakaw ka denbaya la ka sɔrɔ ka taa Turelakaw fɛ yen nɔ ni ka sɔrɔ ka taama in kun cɛ Ɲarelakaw bara an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Serifula Jabara ni so tɔgɔ la Sadio Sibe ani Samba Tarawele ani Nun Kone olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ministri kura min ni an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita y'a ka danaya ta k'a da kan ni o ye ministre Amadou Thiam ye ministre des réformes institutionnelles et des relations avec la société civile ye ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ministre min ka caw bɛna kɛ an ka kokɔrɔw n'an ka tabiyaw ani fɛn min ye an ka jamana sariya sunbaw ko n'a ɲɛnabɔli ale o ministre ye depuis a kɛra ministre ye nin y'a bɔko fɔlɔ ye walasa ka taa duwawu ani ladilikan caman ɲini an ka maakɔrɔw fɛ ni o maakɔrɔ ninnu ye Bamako tutigɛbaw ye o siratigɛ kɔnɔna na an ka maakɔrɔw u ye ladilikan ani duwawu caman k'a ye walasa baara kura in ni jamana ɲɛmaaya kalifa la a bɛ se ka nɔ b'a la cogo min na. Minisiri denmisɛn don san 35 a bɛ fɔ ko denmisɛn don o y'an ka adamadenya taalan ye mais politique sira la assemblée sira la cɛkɔrɔba dɔ don a ye dɔ kɛ nin bɛɛ la an n'a ka sigi ka kuma a fɔlɔ tɛ nin ye 2017 waati la an y'a dɔn condition min na o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn an tɛ a banna a bi kɛ a ti kɛ an y'a dɔn o waati de kɔnɔ a waati la an tɛ a banna présidence ti yan nɔ ale de ye ɲɛmɔgɔ ye ale de n'an kumana ko gɛlɛnw kan a ko gɛlɛyara a daminɛ la mais ala n'a ka hakili ɲuman sababu la a n'a ka dɛmɛ sababu la an ɲɔgɔn faamuya ko caman na fo k'a se a laban yɔrɔ ma n'o ko dira ale yɛrɛ ma a dira a tigi ma a ko accord min signé na majorité b'a la opposition b'a la monsieur le ministre an ka jate ye min ye an nana waati min na a ka gɛlɛn an bɛ jamana de lakanani ɲini sisan an bɛ bɔ dugu kɔnɔ dingɛ kɔnɔ cogo min an b'o de ɲini sɔrɔ ka se ka opposition ni majorité ka fadenya ma an t'o kɛnɛ k'an bolo juru de b'an kan na juru bɛ tigɛ cogo min na an b'o de nɔfɛ o bɛ tigɛ cogo min na jamana den bɛɛ ka baara b'o la majorité b'a la opposition b'a la société civile bɛɛ de ta b'a la diaspora b'a bɛɛ de ta b'o la n'an nalen b'u hakili kɔnɔ an miiri la hakili ɲuman don an bɛ dugawu k'a ye k'a fɔ a dira a tigi ma réforme institutionnelle k'a dira e ma a dira a tigi ma. Minisiri ka fɔ la nin sinatama in kun b'a ye walasa jamana ɲɛmaa ye danaya min ta ka da kan ka taa o bonya da an ka Bamakɔ tutigɛbaw kɔrɔ min b'a to baara kura in a fanga bɛ se k'a ta cogo min na kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛn la an ka jamana sariya sunbaw ani fɛn min ye accord politique min ni tɛgɛnɔbila kɛra la parti politique ni ɲɔgɔn cɛ mɛ kalo tile 2 tɛmɛnen kumaw bolila ka mɛn o kan kosɛbɛ. Yan'an k'an ka baara daminɛ an y'a kanu ka se Bamakɔ tutigɛbaw ma ka na bonya mun ni jamana ɲɛmɔgɔ ye a dan an ma n'o a n'a ka premier ministre ka na a bonya da o kɔrɔ ka duwawu ɲini u fɛ duwawu mun b'a to baara min n'an bilala la n'o de ye k'a fɔ an ka jamana bɛ da kun mun na ni gouvernement mun sigira n'o ye marabolo mun sigira marabolo in ka se ka baara kɛ ka se a dan na an b'a dɔn k'a fɔ ni marabolo in sigira hukumu mun kɔnɔna la n'o ye parti politique minnu bɛ fanga fɛ ani gouvernement bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'o ye mɛkalo tile 2 ye ka bolonɔbila kɛ ka yira k'a fɔ an bɛna sigikafɔ belebeleba kɛ mun bɛ se k'a to fɛn minnu bɛ tali kɛ kalanko la lakanako la jamana sariya sunba yɛlɛmali koɲɛw la an ka se ka sigikafɔ bɛɛ k'a la walasa an bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ
Bamako tutigɛbagaw y'a yira k'a fɔ k'u ka duwawu b'an kɔ u ka dɛmɛ fɛnɛ b'an ye o baara in ɲɛ t'a la donc an nana o de la halisa ka foli kurakuraw ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ Mali bɛɛ de ye o de la n'an sera u ma an b'a dɔn k'a fɔ Bamako dugutigiw bɛɛ fo ka taa se Mali dugutigiw bɛɛ ma o bɛɛ bɛ représenté ni ninnu ye bɛɛ bɛ ka nin ka kumakanw bɛ ka kumakanw ye donc an nana o de la ka na bonya dɔw kɔrɔ. Sena taama ninnu kun cɛra ni jigisɛmɛ ani nisɔndiya caman ye sabula an ka Bamako tutigɛbaw an ka makɔrɔbaw u ye duwawu caman kɛ ni kɔnɔnajɛya yɛrɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana minisiri kura ni o ye Amadu Camu ma min b'a to jamana ɲɛma a ye layidu min ta k'a da kan a fanga bɛ se k'a ta cogo min na ni o makɔrɔ ninnu sigilen bɛ ni sigiyɔrɔma 3 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daravew, Turew ani fo ka taa se Ɲarew ma. Mali jamana minisiri min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin sɛnɛko ma o ka secrétaire d'état min ni o b'a kɛrɛfɛ ni o ye Adama Sangare ale y'a kanu sani a ka bolo bila a ka cɛw la ka taa foli kɛ ka taa ɲɛjɔ a somɔgɔw la ka laban ka duwawu ɲini u fɛ walasa baara in a kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sabati cogoya minnu na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan joyila ɲɔgɔn kunbɛ soba de kɔnɔna na ka bɛn ni kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 12 ye Mali usine ko ani jagoko minisiri ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw ka balima siraw teri siraw ani jɛɲɔgɔnw na Amadu Kamara a sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an ka olu lajɛ. Ni lajɛrɛba min filɛ nin ye a kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye Doila région maaw bolo a cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya ka na u den u kɔrɔkɛ o n'u balimakɛ n'o ye Adama Sangare ye ka na bisimila ni ka tila ka dugawu k'a ye baw jamana ɲɛma kɛlen filɛ ka danaya min d'a kan yasa a k'i bolo don baara in na hɛra ani nisɔndiya kɔnɔna na. Bi ye don kɛrɛnkɛrɛnlen de ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min ni an ka faso den dɔ nana jira jama la nin don man ca tɔngo tɛ foyi tɛ ka na yira jama la k'a fɔ an ka Doila ka den de ye nin ye a donna gouvernement la a ye nin jɔyɔrɔ sɔrɔ donc kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna bi an bɛ foli kɛ o la n'an bɔra ye an bɛ foli kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ka bɔ an ka honorable Jarasuba a n'a tɔɲɔgɔn minnu bɛ Doila Bamako olu minnu sera k'u bolo don k'u senw don ka fara an ka gouverneur kan an ka Doila ka minnu bɛ Bamako ye n'olu sera k'u dɛmɛ yaasa an ka cɛ kelen tɔgɔ sera ka di o donna gouvernement la an b'olu fo. Ni hakilina ɲumanba in n'a bɔra wasaden Mahamadu Jarasuba ale n'a tɔw la n'olu bɛɛ lajɛlen jɔyila ka denw ye u y'u ka nisɔndiya yira ka sanga ni u balimakɛ Adama Sangare ale sugantili ka kɛ minisiri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ka baaraw bɛ ɲɛsin sɛnɛkow o ni sɛnɛkɛminɛnkow ma ka ɲɛsin togodala mɔgɔw ma. Jamakulu sera jɔlaya bi kun belebele 2 la a kun fɔlɔ o ye ka jamanakuntigi waleɲuman dɔn Ibrahim Boubacar Keïta a y'an ka den dɔ ta an ka faso den dɔ ta ka don Mali gouvernement na a ja ye Banikɔkaw ye bi dɛ o ja y'an dɔn dɛ donc ka jamanakuntigi fo ko i bɛ ka nin ce ko i bɛ ka barika a ye min kɛ nin ye ko Ala ka to an kɔnɔ a ye min kɛ nin ye ko Ala ka kɛ si ye a ye min kɛ nin ye ka kɛ sababu ye ka jamana basigi an bɛ Ala tanu o la ko a ja y'an dɔn Banikɔ bɛɛ tun bɛ yan bi a ma kɛ parti ko ye a kɛra Banikɔ ko ye donc o yɔrɔnin na donc kun min tun bɛ ka i bɛ ka fo kun filanan an den min taara an dɔgɔ min taara an terikɛ min taara an jɛɲɔgɔn min taara an fa min taara donc an furukɛ min taara donc k'a ɲini a fɛ k'a fɔ ka si ni kɛnɛya di a ma ka baara kɛko ɲuman k'o di a ma ka dugawu don a ye ka dugawu don a ye ka ladali du di a ma k'a bilasira bi kɔni an ye Adama bilasira bilasira cogo ka ca mais Adama bilara sira bi ni Ala sɔnna ma donc an y'a bilasira a bɛna don baara min na a bolo bɛna don baara min na ka kɛ hɛrɛ ma a bɛna don fɛn min na fana ka kɛ kunnatɛgɛya ma a bɛna don fɛn min na Mali ka hɛrɛ ka sɔrɔ a bolo Mali ka hɛrɛ ka sɔrɔ a kɔnɔna la donc o kunnafoni o kun 2 o de kɛra bi réunion ye. Minisiri n'o ye Adama Sangare ye a yɛrɛ nisɔndiyalen ka kɔrɔfɔw senfɛ a ye foli ni barikada kɛ a somɔgɔw a fa n'a baw o n'a kɔrɔ n'a dɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joyila mara bɛɛ lajɛlen maaw ma ka sabu kɛ u filɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin ale ma a diyara ye wa a bɛnna ma. O diyara n ye a bonyana ma e yɛrɛ ye jama ye bi salle kɔnɔ n'i ye région ta bon
an bɛ configuration kɔrɔ la commune 23 a mɔgɔ bɛɛ nana arrondissement fɛn fɛn bɛ yen arrondissement 6 a mɔgɔ bɛɛ nana yolakadenw nana mɔgɔw yɛrɛ bɔra Bamakɔ ka na ni événement in na o ye bonyaba de ye réunion fɛnɛ a kun ka kan ne m'a laɲini Mamadu Jarasuba de y'a laɲini wa n'a kun ɲinana fɛn na laɲini na ne kun n'a fɔ a ɲɛna a ka réunion organiser parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ hakili tɛ se k'a bɛɛ ye ka n'i sigi i ka jamanadenw cɛla i ka kabila mɔgɔw cɛla u ka duwawu k'i ye u ka taabolow yirila u ka conseils d'i ma n'a bɛ fɔ ladilikanw o ye fɛn belebeleba de ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Adama Sankare yani a ka suganti ka kɛ nin minisiri ye a ye baarabaw caman kɛ Doila lamini na min Doilakaw ma ɲinɛ kɔ fiyewu u da sera a ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin lajɛrɛba in senfɛ k'a yira u la k'a fɔ ko ingénieur don a bangena juillet kalo tile 5 san 1963 san Abidjan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a furulen don den 3 b'a bolo a bi anglais kan fɔ nanzarakan russikan espagnol ale ni bamanankan an b'a fɔ ko Ala ka baara min kalifalen b'a ma Ala k'a ta fanga dama. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Aseid Sherif Usman Marani Haidara ale ka san 64 anniversaire kadara kɔnɔna na mɔgɔba caman olu de nana ka na baara in seereya Palais des Sports kɔnɔna na Amdalaye Aseyila ka bɛn ni karidon mɛ kalo tile 12 ye 12 mai olu caman ɲiningara u ka nisɔndiyaw la Tata Ture ani a ka jatala Ibrahim Kulibali fɛ an ka jɛ an ka olu lajɛ. Sabu ni ye Mali bɛɛ ka hɛrɛ de ye Mali den ɲɛnama bɛɛ a maa sɛbɛ bɛɛ bɛ waso ni Seydi Sherif Usman Marani Haidara mais anw ta ka bon a la ni mɔgɔ tɔw ta ye sabu ani anw de bɔra ɲɔgɔn na ani anw de bɛɛ danbeyara danbecogo kelen na diɲɛ dugukolo sanfɛ donc nin ye koba de ye min ni Ansar Dini silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna sigi sabu Ala mago bɛ min na dugukolo sanfɛ ani silamɛya yɛrɛ mago bɛ min na siga foyi t'a la Seydi Sherif Usman Marani Haidara a nana n'o ye wa Haidara kɛra bɛɛ fɛ anw yɛrɛ minnu filɛ nin an tɛ se ka foyi fɔ a ka kanu na a b'an anw minnu y'a dɔgɔnin jugu fitininw ye a b'an bonya a b'an karama donc n'o ka bangeni don sera o la i b'a ye maaba dɔ de ka anniversaire bɛ yen sabu mɔgɔ min ye bɛɛ bonya ka bɛɛ dama kɛ o yɛrɛ y'a damako ye fɔlɔ k'o fara diinɛ mɔgɔbaya kan a ye silamɛya sama ka se yɔrɔ la kabi Ala ye Mali dan maliyɛn m'a kɛ fɔlɔ an y'o fɔ yɔrɔ bɛɛ wa an bɛ segin o kan. Jama ye bɔli min kɛ o fana nisɔndiya bɛ na min ka bon n'a bɛɛ ye n'i y'a ye nin sera ka kɛ bi ka jama fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka bɔ ni a kelen pewu tɔgɔ ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a ye baara de kɛ a ma sɔn ka tulonkɛ a ka o baaraba minnu n'a y'olu kɛ jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan o de y'a to Ala ye bi yira ale ni anw na donc anw bɛ dugawu de kɛ Ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka laban ko ɲuman di ani a ma cɛ min don a ye diinɛ sama ka se a laseyɔrɔ la donc ne kɔni b'a ɲini jamanadenw fɛ hali bi u k'a lajɛ u ka Sudeke faamuya k'a ka haminakow faamuya k'a ka hakilinaw faamuya n'u y'o faamuya dɔrɔn u bɛ lafiya n'i ye jamana sumalen ye bi Ala n'a ale sababu parce que ale de y'a fɔ président de la république ye a ko dayɛlɛ i bolo bɔ i ka mɔgɔw sama u ka se ka na a y'o fɔli min kɛ président y'a faamuya k'a fɔ o de ye jamana yɛrɛ sumaya sababu ye a fana y'a bolo labɔ mais a sababu ye jɔn ye a Seydi Sherif Usman Marani Haidara ale ka hakilina de y'a to nin bɛɛ sera ka kɛ bi jamana bɛna sumaya ni ale ka nin dakuruɲa kelen ye parce que ni ko Haidara ko i ma Mali ko dɔrɔn fɔ i ye diɲɛmɔgɔ de fɔ kabini nin baara in dɔgɔda la fo ka taa se bi ma karatekɛlaw fo ka taa se farikolo baarakɛla wɛrɛ tɔw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali dugu bɛɛ an bɛ se ka fɔ diɲɛ dugu bɛɛ wulela ka jɔ ko Ala ye an sɔn an karamɔgɔ la o nisɔndiya mun yera kare kɔnɔ burusi kɔnɔ duguw la ka fara duguba kɔnɔnaw kan o wasara kuma ye
k'a ɲini ala fana fɛ sidiya ye ɲɔgɔn caman bi ala bolo ala k'a di an ni an karamɔgɔ ma. An nisɔndiyali nin wulɛ na ka da ka jama sanuman fara ɲɔgɔn kan munna ka da kan an nana ka na an karamɔgɔ an ɲɛmɔgɔ ani silamɛya jigi dɔ o ka bange ni sanyɛlɛma na. O fɛtili man ca an ka tabiyaw la n'i ye o kɛlen ye o t'i bila minɛn gansan kɔnɔ minɛn gansan kɔnɔ cogo di o bɛ bila a yɛrɛ jɔyɔrɔ ani a ye minnu kɛ de a bila o de kɔnɔ. Kɛnɛ in kɔni a kɛra wasalen ye wasa kɛra parce que en réalité i yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ bɛ yan nɔ silamɛ bɛɛ bɛ yan chrétien bɛ yan nɔ bɛɛ bɛ yan nɔ k'a fɔ yarabi san caman ala k'a d'a ma bonya kɔnɔ k'a d'a ma hɛrɛ kɔnɔ k'a d'a ma karama kɔnɔ fɛn kura min dira ma n'o ye au conseil islamique président ye yarabi ala k'a ta fanga d'a ma a ka silamɛw bɛ don da kelen fɛ u bɔ da kelen fɛ. I n'a fɔ komi alisilamɛya diinɛ y'a laɲini cogoya minnu na an ka kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka tilali kɛ o de siratigɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ karamɔgɔ Hayidara ale ka anniversaire ɲaɲani kadara kɔnɔna na o kuncɛlen kɔfɛ palais des sports la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka ɲɛmayaso fédération Ansardine international Fadi u ye suntigɛ kɛnɛ belebele labɛn silamɛw ye Sɛbɛnnikɔrɔ résidence Sherifila la Tata Ture ani Baba Keita olu kun ye baara in seereya. Ni suntigɛ min labɛnnen filɛ ni fédération Ansardine international fɛ a bɛ don an fa ani an karamɔgɔba a se Yidi Sherif Usman Madan Hayidara Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmɔgɔba ka fara silamɛya dɛmɛtɔ taruw ɲɛ jɔyɔrɔ ka san 64 anniversaire ɲaɲani kadara kɔnɔ. Bon min fɔ nisɔndiyaba de bɛ an na barisa nisɔndiya yɛrɛ fɔlɔ ye mun ye mɔgɔ ye fɛn o fɛn daminɛ n'a tilala ka laban ka fan bɛɛ minɛ k'a ɲɛ ka fɛn wɛrɛw bɔ a la a tiɲɛ la o y'i ka nisɔndiyako ani ka wasako o y'o ye. On y a anniversaire in daminɛ 1995 a y'a sɔrɔ an karamɔgɔ a n'a ɲɛminɛbaga Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara a si bɛ bɛn san 40 ma a daminɛ an yɛrɛ discuter n'an ye anniversaire daminɛ se t'anw ye an bɛna mun de d'a ma an ko an ka daminɛ karamɔgɔ ye silamɛ de ye hɔrɔn don an mana fɛn o fɛn d'a ma ŋaniya yira de don quoi fɛn yɛrɛ tɛ donc o la an y'o hakilila sɔrɔ don ma an taara an sigi a ɲɛfɛ an y'a fɔ a ye ko karamɔgɔ an kɔni bɛ fɛ ka nin fɛ a ko ale ni boyini a ye nin ko ninnu to yen sa denmisɛnninw a ye tɛmɛ nin ko ninnu kan an ko an y'a mɛn karamɔgɔ nka an ma bonya da i kan i sɔsɔli tɛ nka anw kɔni bɛna kɛ barisa a bɛ kɛ e de mais anw de bɛna kɛ anw b'a dɔn an bɛna fɛn min kɛ e ni fɛn ka kan min ti nin ye mais anw tɛ se ka fɛn d'i ma quoi anw bɛ se ka nin de d'i ma an y'a siɲɛ fɔlɔ kɛ 95 a la an ye cadeau fɔlɔ minnu d'a ma o kɛra kuranɛ ani dalailul khairati ani bigi ani a donni kama gulokiba dɔ an ye wari sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan an y'o fana d'a ma nka tiɲɛ yɛrɛ la o dili kɛnɛ kan ale ka kuma ye courage min don anw na an ko fo dugukolo de bɛ meleke sa an tɛ nin dabila bilen sabu ale y'a kɛ i n'a fɔ anw ye diɲɛ fɛn bɛɛ de d'a ma. Walayi tiɲɛ na ne nisɔndiyalen don yɛrɛ de dan foyi tɛ ne ka nisɔndiya la an sun tigɛra an ye dumuni kɛ an ye boisson min an ye jus min an b'a ɲini ala de fɛ san 64 caman bɛ ala bolo ala k'a di an n'an karamɔgɔ ma ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na yarabi ama ala k'a n'a ka denbaya k'a sago ye an jɛra diɲɛ in kɔnɔ cogoya min na ala k'an jɛ alijinɛ kɔnɔ ten. Ni nin suntigɛba in labɛnni ye cɛw ka fara musow kan u bɛɛ lajɛlen ko ala i ni ce ni san 64 dili ye an fa ani an karamɔgɔba ma a se Yidi Sherif Usman Madan Hayidara san 64 min a y'o kɛ ka diinɛ baara ka jamana jɔ ani ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la u ma sɔn ka bɔ kuma la fewu f'u ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma ka fara u ka dugawu don kan sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman dili a ma badabada la. Bon karamɔgɔ vraiment an bɛ karamɔgɔ Hayidara an b'a fo ka waleɲumandɔn a ka cɛsiri baara la ko sababu kɛ a ɲɔgɔnna man ca Hayidara bɛ jate mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'an b'a wele mina rijal mukhalladun mɔgɔ minnu n'u b'a wele les immortels mɔgɔ minnu u tɛ sa Hayidara ye o mɔgɔ de ye a ye baara min kɛ a ma dogo mɔgɔw la diinɛ bunakun kan a ye mɔgɔw ja lafarinya mɔliduko la a y'o ɲɛnamaya a ka cɛsiri barika bonyana o la kosɛbɛ vraiment a kɛra au conseil islamique ɲɛma fana ye ka na se a ka san 64 anniversaire a ye silamɛw wele ka kanubagaw wele ka dɛmɛbagaw wele ka na suntigɛ la vraiment an kɔntana nisɔndiyara an wasara an bɛ dugawu k'a ye san 64 caman bɛ ala subahanahu wa taala bolo ala k'o kalifa an la ala k'a mɛn an kɔrɔ an bɛ ansɔrɔ dini mɔgɔw yɛrɛ fo ka cɛsiri baara la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn.
n'i y'a jateminɛ mɔgɔw bɔra Mali fan bɛɛ ka na bi kɛnɛ in kɔnɔ a ka ca maa 400 ye ni minnu sun tigɛra nin kɛnɛ in kɔnɔ yan bɛɛ ye dumuni kɛ k'a fa bɛɛ nisɔndiyara san 64 mun filɛ nin ye ni Haidara y'o anniversaire kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san 64 wɛrɛ fana fara si kan an ka jɛ k'o anniversaire kɛ cadeau mun dira ma kɛnɛ in kɔnɔ o cadeau san o san i bɛ fɛn dɔ ye a kɔnɔ i ma deli ka mun ye anw radio baarakɛlaw ni anw kumakɛlaw Haidara ye valeur mun don anw na k'anw yira diɲɛ na k'a yira k'a fɔ kibaruya bɛ se ka di kan wɛrɛ la Mali kɔnɔ a sababu ɲuman bɔra Seku Usumani Madana yɛrɛ la o kumana jɛ mun bɛ an n'a cɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ani kɛnɛya d'a ma a ka se ka dɔ fara jija kan surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya Haut Conseil ɲɛmaaya in o fana doni wɛrɛ ka fara donu kan Ala k'a ta fanga d'a ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni nin suntigɛba in de min n'a labɛnna résidence Cherif la Sebeni kɔrɔ o de bɛ dan sigi ɲina anniversaire san 64 ɲaɲani baaraw la hali bi san 64 caman bɛ daliba masa bolo Ala k'o di an fa ani an karamɔgɔba ma a Seyidi Cherif Usumani Madani Haidara kɛnɛya badabada kɔnɔ. Amina yarabi Tata Ture Ala ko o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ Mali jamana kɔnɔden minnu ni olu bi kalanw na Ghana jamana kɔnɔna na olu nana kana fara ɲɔgɔn kan cɛkulu min kɔnɔna na u wulila kana se an fa ani an karamɔgɔba alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn o Conseil islamique du Mali ma ɲɛmama kana tableau dɔ di a ma k'o kɛ bonya ye bonyamasegin ka da a ka cɛsiri baaraw kan sɛngɛbali ɲinɛbali diinɛ kɔkɔrɔtani ani jamana jɔ baaraw la fɛn minnu sɔrɔla Lutu Siribe fɛ an ka jɛ an k'olu ɲɛmada. Donc an nana karamɔgɔ fɛ yen vraiment pour que an kana bonyamasegin kɛ u ye dɛmɛ u bɛ ka dɛmɛ min kɛ Mali ye ani u bɛ ka hɛrɛ min lase Mali ma nin wagati in na pour que ka se ka dɔ bɔ kɛlɛw ni fɛnw na donc an nakun ye o yɛrɛ de ye ka na o bonyamasegin kɛ ka na certificat di a ma u ka se ka tila ka duwawu kɛ anw fana ye anw minnu bɛ jamana kɔfɛ pour que an ka se ka an ka kalan kɛ hɛrɛ ni baden na ka tila ka se an ka jamana la ka na jamana dɛmɛ. Oui, an ye nisɔndiya sɔrɔ parce que vraiment c'est pas très facile que i ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni nin circonstance sugu ninnu tɛ donc vraiment an n'a ye ɲɔgɔn ye a diyala an ye kosɛbɛ. alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seyidi Cherif Usumani Madani Haidara ale ka san 64 anniversaire san kunbɛn ɲaɲali o baaraw kadara kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka comité min ni o bɛ kalabankurakaw fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 5nan kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ye dɛmɛ kɛ ka se ka lajalifɛn ta k'a di denmasa minnu ni olu garisigɛ donna denyɛrɛninw na denyɛrɛnin 3 o de sɔrɔla kalabankurakaw fɛ yen nɔ olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka bɛn ni mai kalo tile 12 ye ka bɛn ni karamɔgɔ Haidara ale yɛrɛ bangedon ye lajalifɛn caman o taara ka di u ma Ansaru yɔrɔ a kɛra ka bɛn mai kalo tile 12 ma fɛn minnu sɔrɔla Amadu Jalo Ibrahim Kulibali fɛ Amadu Kamara ale de bɛna o ɲɛfɔ an ɲɛna. Ko dugubila ko ka fisa ni ladalawuli ye i n'a fɔ ladalako la san o san silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Kalabankura u bɛ 12 mai n'o bi don a Seyidi Cherif Usumani Madani Haidara a ka bangeni ɲaɲanu hukumu kɔnɔna na n'ale min yɛrɛ Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba ye n'o ye Haut Conseil du Mali maa ɲɛma ye a kun ti dɔwɛrɛ yasa k'u ka nisɔndiya o yira ka sanga ni a Seyidi Cherif Usumani Madani Haidara ka bangeni ye ka lajalifɛn caman ta ani nafolomugu k'o ɲɛsin muso minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn ni o don kɛrɛnkɛrɛn a bɛ kɛ kɛnɛyasow la Kalabankura sigida la. Bi an ko de karamɔgɔ mɛ dɔn ni karamɔgɔ sera kɛ dɔn wallahi Mali bɛ lafiya ni karamɔgɔ dɔnna farafinna bɛ lafiya ni karamɔgɔ dɔnna diɲɛ bɛ lafiya. Kɛ cadeau di mɔgɔw ma yan nɔ dɔgɔtɔrɔso kɛ saniya o de ye fɛnba ye anw bolo kɛ cadeau di jigibaatɔ ninnu fana ma aw yɛrɛ kɛ interview lamɛn c'est bɛɛ de nisɔndiyalen don karamɔgɔ kama. Le 12 mai 1955, le 12 mai 2019, ami Ala fo 64 ans ami karamɔgɔ fo ka barikada a san 64 caman caman a bɛ Ala bolo Ala k'a da n'an karamɔgɔ ma. An balaka minnu garisigɛ donna nin dɛmɛ ninnu na n'u bangena ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnin Kalabankurakaw fɛ yen nɔ u ka asako la u ye donbolo caman sɔrɔ wɔrɔ furannaw ani nafolomugu o ni foli ni tanuni ni ka ɲɛsin u ma u tilara ka dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya o di an karamɔgɔ n'o ye a Seyidi Cherif Usumani Madani Haidara ko san 64 o ɲɔgɔnna caman bi Ala bolo Ala k'o d'a ma. Cadeau nin dira ma tiɲɛna cadeau a diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de mais cadeau in jalen an ye an bɛ se ka foli min kɛ dɔrɔn an bɛ karamɔgɔ fo ka barikada Ala ka mɛn kɔrɔ Ala ka
segematɔ dɛmɛ fanga dama halisa parce que a bɛ ka minnu kɛ nin ala ka bɛɛ ka ye siniɲɛsigi ye ala ka barika don denw na ka barika don kɔ la ala ka hinɛ taabagaw la ka yafa ko ma sinon ko diyara bɔnɛ ma. an kɔni bɛ min fɔ a la dɔrɔn an b'a fɔ n ko fɛn ɲuman don parce que hali ka dan ni anniversaire waga sera an bɛ fara ɲɔgɔn kan an ni aw ani an ka population denmisɛnninw ni musow bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka cadeau di denmisɛnnin minnu garisɛgɛ b'a la olu bɛ cadeau sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ laja u ka baara la dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ mɔgɔw minnu bɛ baara n'u b'a fɔ ko asako olu de fana bɛ laja hali ka d'aw ma o ye o kan ka kɛ ni anniversaire kan ka continuer en plus wala comment on appelle ka wali ɲuman dɔn Haidara ye mɔgɔ caman furakɛ comme y'a fɔ caman min na bana bɛɛ tɛ furakɛ ni farikolo ye bana caman bɛ furakɛ ni kumakan ye Haidara ye mɔgɔ caman furakɛ a jigilen don mɔgɔ caman jigi kɔrɔ bon hali ka d'aw yɛrɛ ma an fana bɛ se ka min kɛ o y'a ɲɔgɔnna ye k'an ka temps to yen k'an ka ciw to yen ka n'an sigi an ka jɛ ka kuma fɔ ɲɔgɔn fɛ franchement fɛn min don a kan ka kɛ a n'a ka kan Haidara ni fɛn ka kan min tɛ nin yɛrɛ ye. Ni nisɔndiya lajɛrɛ in a kɛra wagati ye maa caman ka na u ka kanubagatiya k'o yira ni ka kɛɲɛ ni nin silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka baara ɲumanba in ye san o san ka ɲɛsin u ka sigida ma min bɛɛ lajɛlen hakilina ɲuman o bi bɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara la sanga ani waati n'ale y'a ka bunahadamadenya bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bunahadamadenw dɛmɛni ma nka yan'o cɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Kalabankura u ye wɔrɔfuranw kɛnɛyasow la u y'o baaraw caman boloda an b'a ɲini ala fɛ ala ka san 65nan ala ko yira an bɛɛ lajɛlen na k'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara kɛnɛman to. Amina yarabi ala ko jɔ minɛ Musa Karambe di danger ale terila ka jɛkulu les fans club Musa Karambe di danger olu ye kɛnɛba dɔ sigi sen kan walasa ka se ka dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso cɛsabagatɔw falatɔw ani yatimɛw ani dɛsɛbagatɔw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ a baaraw ta ko fɔlɔ o de bɛ ɲinata in ko fɔ a ɲɛnamayara ka bɛn ntɛnɛndon mɛ kalo tile 13 ma mɔgɔba caman o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na sikɔrɔkaw fɛ yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ denfa o tun ye Sadio Manakɛ Sisoko ye a denba o tun ye Banɛnɛ Haidara ye fɛn minnu sɔrɔla Samayira Sanogo ani a ka jatala Baba Keyita yɔrɔ an ka jɛ an k'olu lajɛ. Masa Ramani bɛ a batobaga fɛ kumana min na ni a bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin a maanifinɲɔgɔn ma o de hakilina kadira kɔnɔna na fans club Musa Karambe di danger olu ye wulikajɔw kɛ walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa o ma ala ka lajarabi ye minnu sɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin kaloba in ye min ye sunkalo ye. Dɛmɛ kan ka kɛ kuma bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya sunkalo kalo min don a kalo ka gɛlɛn dɔɔni se tɛ bɛɛ ye ala ma bɛɛ da ka bɛɛ kɛ kelen ye ni se dɔɔni b'i ye i k'i sigiɲɔgɔnw dɛmɛ i silamɛɲɔgɔn dɛmɛ bɛrɛ tɛ minnu bolo a bɛ jɛ ka sunkalo kalo barikama in latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ a jɔyɔrɔ ka bon u ma kosɛbɛ parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ hali u tɛ sukɔrɔ kilo 5 sɔrɔ sunkalo la mais par exemple u ye nin sɔrɔ sisan ka makɔrɔni sɔrɔ ka malo sɔrɔ a b'u dɛmɛ kosɛbɛ nin kalo tɔ in na. Mɛta ka ɲɛsin maa ma se tɛ min ye o ye ala bɔtɔ dɔ ye Musa Karambe di danger ka kɛ ni a ka cɛsiriw ye bɛɛ o kumakan in sinsin o de ye nin kɛnɛ in min senfɛ ɲumanya tara ka ɲɛsin maa dɔw ma o seereya. Bi an ye nin kɛnɛ in an y'a bila sen kan ne ni n ka fans club a ma kɛ foyi kama fo n'a kɛra ka dɛmɛ ka o ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma mɔgɔ minnu ni ala ye olu lajarabi ni gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu n'olu cɛw fatura den minnu n'u olu bangebaaw tanyana ani maa minnu n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma a kun tɛ foyi wɛrɛ fo n'a kɛra hadamaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ société kɔnɔ k'a fɔ ko nafa b'an bɛɛ lajɛlen na maa si kan'a ye k'a fɔ ko ne kɛlen don bolo kɔfɛtɔmɔgɔ ye o de ye ne ni n ka fans club bila ka se ka nin journée ka a ɲini k'a fɔ k'an bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma n'ala ka jɛ mais nin bɛɛ lajɛlen kɛra mɔgɔ min ka kalan kɔnɔ o de ye an karamɔgɔ an'an fa Seyidi Sherif Usman Madani Haidara sabula ale de y'a fɔ an ɲɛna ko n'i ko k'i bɛ ala fɛ a ka kan i ka buna hadamadenw ye k'olu dɛmɛ. Sadio Namakɛ Sisoko kɛnɛ denfa Saidatu Banɛnɛ Haidara kɛnɛ denba o ka dantigɛliw kɔnɔna na o ye ala fo ni k'a barikada o min sababuya la ni bidon in sera ni ka tila ka bonyamasegi ta k'a ɲɛsin kɛnɛ labɛnbaw ma ka sɔrɔ k'a yira o ko kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko olu seko ni adamadenya bɛ se kɛ min ye walasa ni baara ninnu ka se yiriwa ko o n'o kɛ. Bon ne hakilina tɛ dɔrɔ ye ne hakilina ye san caman an bɛ ala deli de ala ka nin hakilina ɲuman caman d'an ma an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fantanw dɛmɛ dɛmɛ ye an ma wajibi ye mɔgɔninfin i t'i laban dɔn bi ka nɔgɔn ma sini ka gɛlɛn ma on sait jamais
donc an bɛ ala deli de ala ka hakilina ɲuman d'an ma kuma bɛɛ an ka se ka nin kɛnɛ sigi an ka jɛ an ka kɛnɛ sigi ɲɔgɔn fɛ an ka fantanw dɛmɛ an ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ o de ne hakilina ye kuma bɛɛ ala ka nin ɲɔgɔnna caman caman ala ka nɔgɔya an ye. ko ni hakili taara dɔgɔ ɲini na danbe foro kɔnɔ ani wasa lɔgɔsiri bɛ segi mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ donna dɛmɛ in na o kɛra olu ka hakilina ye baw o y'a yira k'a fɔ ko olu nimisi wasara fans club Musa Karame di danger u ka kɛwalew la. an bɛ dugawu de kɛ nin fɛn min filɛ nin ye ala ka ni ɲɔgɔn caya ala ka silamɛ bɛɛ bila nin baara ɲɔgɔn na an bɛ dugawu de kɛ u y'a d'an ma ɲina cogo min san wɛrɛ ala ka u dɛmɛ u ka se ka ni ɲɔgɔn yɛrɛ k'an ye an denbatigiw a n'a falatɔw ni yatimɛw ani cɛsabagatɔw an bɛɛ de bɛ jɛ ka dugawu in fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin groupe mun daminɛlen filɛ nin ye fɛn bɛ minnu bolo olu fɛnɛ dɛmɛ ka se d'u ma u bɛ se ka ni ɲɔgɔn kɛ kuma caman fan bɛɛ fɛ cogo min. an ma ladɔnniya k'a fɔ ko fans club Musa Karame min bɛ wele danger o sera ka malo bɔrɔ 13 sikoro 5 kilo bɔrɔ 10 spaghetti sachet kumaba bɔrɔ 10 k'o de sɔrɔ ka ta ka di mɔgɔ ninnu ma ala ka lajarabi ye minnu sɔrɔ ka kɛ ni nin baara in kunfɔlɔw ye o la an b'a fɔ ala ka a ɲɔgɔnna caman yira anw na. Fédération nationale des associations de santé communautaire du Mali, FENASCOM, Amoladonia Kafo, Uluka, la Jereba, Congrès ordinaire, Otako, Duruna, Bara Datuguna, Kaben, Karido, Mekalo, Clétan, Aniflama, stade du 26 mars, la Yirimajoko Feno, Bamako, Sida, Woronan, Konana, Femunu Sorola, Sadio Sidibe, Ani, Sedunia Refe, Angajanga, Olu Serea. Mali Kenya cakɛda man u y'u ka congrès ta ko duruna o baaraw kun cɛra dimanche tɛmɛnen mai kalo tile 12 a kɛra stade 26 mars basketkɛyɔrɔ kɔnɔna na baara ninnu senfɛ kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ musakabɔba ye ni a bɛ f'o ma régime d'assurance médicale RAMU. Tile fila in baaraw kɔnɔna na kɛnɛya tigilamɔgɔw ka kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min yɛrɛ bɛ fédération nationale des associations de santé communautaire du Mali kan maa min kun y'a ɲɛmaa ye u y'u ka danaya kurakuraya k'a da kan san 5 natɔ kɔnɔna na tuguni walasa san 5 in kɔnɔ danaya min tara k'a da ɲɛmaa kan ko kura baara ninnu bɛ se ka ɲabolo cogo min na u ye hakilina dɔw ta san 5 in kɔnɔna na cakɛda in u ye danaya ta k'a da ɲɛmaa min kan ko kura walasa baara ninnu bɛ se ka ɲa u ye hakilinaw caman ta min b'a to cakɛda in bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min na gɛlɛya minnu ye cakɛda in sɔrɔ san tɛmɛnenw na o gɛlɛya ninnu ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ tuguni an b'o hakili jigi k'a fɔ Fédération nationale des associations de santé communautaire du Mali ni ale ye jɛkulu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ walasa malidenw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ musakabɔba ye malidenw kan lajɛda in kɔnɔna na u y'u ka danaya kurakuraya k'a da maa min kun y'a ɲɛmaa ye walasa san 5 natɔ wɛrɛ min bɛ ka na a ka se laɲini minnu tara o laɲiniw bɛ se ka lawaleya cogo min na san 5 in natɔla la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw sɛgɛrɛ Amadu Kamara sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲɛ an ka jɛ an bolo lajɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ maa 6 ale ni chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen bɔnɛn'u ni na banbanci kɛwale mɔgɔw fɛ min kɛra karidon sɔgɔmada fɛ kuma min chrétienw b'u ka seli la n'a kɛra u ka dugu min n'an b'a wele ko Dablo nin waleya cɛjugu in fanga ɲɛmɔgɔ ni gwara dabaw u bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin waleya cɛjugu k'a kun ni ka tila k'i kwada kwa la nin waleya cɛjugu min filɛ nin ye jamana ɲɛmɔgɔ ne Roch Marc Christian Kabore ka fara fanga dongɔrɔma dondonbaw ale ni fanga senamatɔ maw u bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin waleya cɛjugu k'a kɔn ni ka sɔrɔ k'u ka nisɔngoya k'o yira minisiri min ka caw ɲɛsinen bɛ Burkina Faso jamana a ka marabolow o koɲɛw jalatigɛli ma a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu min tali filɛ ka ɲɛsin kerecɛnw ma ko a kun ti dɔwɛrɛ yasa ka Burkina jamana kɔnɔdenw a silamɛw n'a kerecɛnw k'u kun kari ɲɔgɔn na n ko k'a ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a fɛ koyi ko u ka nin waleya in a tɛna sen sɔrɔ Burkina baw Burkina cɛ ni musow silamɛw ni kerecɛnw denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen nin waleya cɛjugu in faamuya wa u jɛra k'a kɔn. N'an taara Sudankaw fɛ yen nɔ nin ye kunnafoni ye min bɔra kɛnɛya tigilamɔgɔw ale ni finitigilakaw wɔrɔ la n'a bɛ tali kɛ maa 6 bɔɲɔngo olu ka fatuli la ka sabu kɛ fagali jugu dɔ senfɛ min kɛra lajɛrɛba dɔ senfɛ Khartoum faba kɔnɔna na kuma min finitigilakaw olu ye Sudan jamana ɲɛma n'o ye Umar El Bashir ye ka gwara da ɲɛ ni ka sɔrɔ ka gɛn ka bɔ fanga la olu kɛlen bɛ ka jamana ɲɛmayaso k'o la kɔlɔsi an bɛ don min na ko sisan nka u ni degun caman bɛ ɲɔgɔn na min kɛlen bɛ ka wulikajɔw caya u nɔfɛ u ka fanga
fanga la segin politiki mɔgɔw ma teliya la baw Sudan jamana kɔnɔ wulikajɔw bɛ boloda sanga ni waati ani nisɔngoya tamaw ka ɲɛsin finitigilaka ninnu ma minnu kɛlen bɛ bi ka jamana ɲɛmayaso o la kɔlɔsi k'a yiraw la k'a fɔ ko Sudan jamana kuma ni kuma sanga ani waati wulikajɔ minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ n'a bɛ tali kɛ nisɔngoya yirali la ka ɲɛsin finitigilakaw ma waleya ninnu bɛ ka kɛ fɛn ye ka maa caman bɔnɛ ani na baw maa ŋaniya jugutigiw olu caman bɛ ka don ni lajɛrɛ ninnu kɔrɔla la ni ka se k'u ka waleya jugu ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Faransi jamana bi tarata sɔgɔmada in na u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka maa 2 minnu tora u ka otages bilali la Burkina Faso jamana kɔnɔ n'o ye force spéciale maaw ye lajɛrɛ min kɛra o tasibila kɛnɛ sigili ye n'a ɲɛmaya tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Emmanuel Macron ye a kɛra nɛgɛ ɲɛ 11 waatiw kɛnɛ in kɔnɔna na Faransi ministre ɲɛmaa Edouard Philippe ka fara chef d'état-major Faransi jalabatigiw u somaw ani minnu tayana ka fara olu teriw n'u baarakɛɲɔgɔnw an'u jɛɲɔgɔnw kan n'o ye Cédric Pierrepont ale ni Dalen Bertoncelo jamana bɛɛ lajɛlen jɛra bi ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a kɛlen kɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen 2 ma a y'a yira k'a fɔ ko u y'u ni di Faransi ka den dɔw kisili kama wa ko Faransi jamana tɛna ɲinɛ o kɔ ni ka sɔrɔ ka kangari gɛlɛn da maa ŋaniya jugutigiw minnu bɛ ka Faransi jamana ka ni waleya jugu ta ka ɲɛsin a ma ko u na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a la waati nataw la Faransi jamana u tɛna sɔn k'u yɛrɛ to nin banbanci kɛmɔgɔ ninnu bolo baw u bɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin Faransi jamana ma a ti bɛn Faransikaw ma. Victor Orban ni maaba don an bɛ don min na ko bi Hongrie jamana kɔnɔ a tun y'i dama suɲɛ k'a fɔ ko ale ye maa ye Hongrie ka denw bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ maa min kan kalafili ɲɛbila baaraw senfɛ a y'i dama suɲɛ ka nin kɔrɔfɔ in fɔ k'o bin Hongrie premier ministre ɲɛma a bisimilayara l'Amérique jamana ɲɛma Donald Trump fɛ u ka jamana ɲɛma dagayɔrɔ la ni maaba 2 u bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw kɛra kelen ye fɛn camanw kan wa u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn sɔrɔ sira caman fana fɛ o dɔw bɛ tali kɛ Rusi jamana ani l'Amérique jamana olu ka ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw la Donald Trump a kɔni ye foliba kɛ ka ɲɛsin Hongrie premier ministre ɲɛma ma baw ale kɛlen bɛ k'i cɛsiri tunganatɛga o kɛlɛli ma a ka jamana ni l'Amérique ni ɲɔgɔn cɛ u ka nin sigili n'an b'a wele ko tête à tête l'Amérique jamana ɲɛma a ye kɔrɔfɔw caman fɔ min dɔ bɛ tali kɛ nansarala tɔnba Union européenne Victor Orban ale n'a ka jamana kɛlen bɛ ka i ɲɛsin o tɔn nansarala tɔnba Union européenne ma u ka nin bolo di ɲɔgɔn ma n'a bɛna kɛ sababu ye ka Hongrie jamana ale ni l'Amérique jamana u cɛ baaraw nɔgɔya waati nataw la ko a na kɛ fɛnba ye ka ɲɛsin Hongrie jamana ma baw a dɔ bɛ dɔ la nafasɔrɔ siraw olu caman na sinsin ka ɲɛsin Hongrie jamana ma. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira aw ni anw na aw ni ce.